Bien mekalo kile mugan ani wore samba flani mugan ani kile Malikunafoni chakela ka laɲine femi o de sanga naka wakati ka kunafoni jele ka o ɲini kana o bayelema aw ye anga to dun kan cɛna no ye anga Bamanakan ni wati na kun sigile ka kunafoni mi makono Malikunafoni.net ale jabarani kan ni ye o wati usili ayo bisimila. Anga kunafoni damnela bi anga jamana nyama danga ni oye kolonel Asimi Goita ale kon kelenga anga jamana nyama ni oye banda uye fota se anga ministre nyama ma aye u mine domina o dusaje u kon bora u jorola ni ode sa kafo akoni yela kafo ko banda u kata se aka ministre nyama masa ko ulu kon kera sawe ni ga sharti mini atara transition kon la ma sharti uma bo asrafe kolonel Asimi Goita akala ka yira tukuni fana kafo kwanga ministri nyama ale kon maseka politiko gelembe anga jamana o konnala mini abe kalo de madama bo amaseka o gelea amaseka o ba anga jamana nyama fana ni o chemache fanga la teme bay ni oye mbanda wesa ale fana sona Moktar Wanna ale ka barabla no ya naka gouvernement be ka barabla mi teliala aklara tukuni ka Moktar Wanna ni ka ale sigi a nola tukuni mi no ye gouvernement kura ka o sigi ka soro uma colonel Asimi Goita ni ka ada ale nyokoro ka soro colonel Asimi Goita mire ni ale ka bara nyashini me femma o de ye lakana konyaw ye u ye u baraw ni ka luke kasoro uma usara ula yontem fana tumbe aka barabla o konnala ayira tukuni ka fo ko uma sika wala fo idike wala sa ni konunu dame sika sigi ala chogoya mina Seda mauka kumala selani o Good Luck Jonathan ale konnana anga faba o konnala no kunu mekalo kile muga ani duru agara kile fana to duni wakati minasa akonna ku femi o de gelambe anga jamana konnala ni wakati na kabini samba fla ore gelami ni aba anga jamana konnala mini adamne na kabi utukalo samba flani muga akonna na kuma nyogoya nika oke mi kuma nyogoya mini ayadamne ni colonel Asimi Goita anaka mawesa alsa kuma nyogoya alebe ka to sina Français ka ministre mbeno ni ale nyashini be jamana ko kan ko masano Jean-Yves Le Drian ale kon ya yira ka fo kunu ko ale kon ya yira ka fo kunu uka wasablo o konna la sa ko teliala ubina franyonka lakana ko o konna la bi so marena na bina be New York ka lere o ma ubsega gelambi anga jamana konna la o gelea kuma be sega kaka chuga mina Jean-Yves Le Drian akala ka yira tuguni fana ka fo ko ni barami ni akera colonel Asimi Goita na je nyogon fesa ko bara ko ni ku uluya akon ka sababu yake atumangate ka ke Union nationale des travailleurs du Mali ulu koni ye dansigi uga kile duru barablala kunu mekalo kile muga anduru samba flandi muga anikiri ka sababu yake ni wati na ko gouvernement oti anga jamana o konnala yontem ukoni ayira ka fo ko bela jilenga boni nga taika bara ko damne wa ko kuma nyogonyo ulu koni bena to sena ni wakati na Masina chokoroba do be no na le sibiti jo sam bishegi ani wolon vlala sa marfa ki se o de koni ale sabakoro jogi mi na kera mekalo kile muga ani duru samba flani muwa ani kile akela mamro fentigi la ko do mal do fesa akera gumora alebe masina o sigidala akera mamunu yana sa uluka fola ko bolma fe se nani tigi do ni ma chama to be akonnala no o suga be wele ko pikapu bolma fe se inflati tan ani konoton o de to be bolma fe ale no fesa o makelo nga fola tuguni sa ko ni mamara fentigi nunu u kontun kala nyine femi ko de ka wajulu kene ka o sigi ni dugu ko folena mi ni o makay dugula diu ulu fela ko ye o de la sa u kon fle kana marfachi ninka o damne dugu fambe o konnala o de kera sa wesa ni marfaki se ay ni chorba ninka asoro dugula mo ka fola sa ko ni a shinye flade ni mamara fentigi nunu o beni wala junta ninga u ka dugu ka o segere
bita ko kan kibaru la an bita Senegal ka ulu ka jamana o konna la sa teme bado ale koni nyangira u ka kiri tigila ma ulu fesani asabu ya sorla dudu fay ale ka kula koni nyangira sanfla kaso ka hakli jin ka fo ko dudu fay ale tun demsen fitini mi na kala yini o de tun sa kata jamana ko kan kere na sa Espagne ka u ka jamana o konna la ni atagara duguma srafe ni octobre kalo o temene akara sabu ni ka bone anina ko jisanfela ula mamunu be no sa nulu senyera ni ko ina sa ulu koni nyangira ama yere la sa teme ban yere kunu ale kon ka kiri kera u ka kiri so bala no emburu kiri so ba isa san flaka so abena o datugu ninka oke l'Amérique ka jamana nyema fokata se Rusika ka jamana nyema ma ulu koni mafla ubina sika kuma ke juin kalo kleta ani woro na tayina sa ni yere bina ke ashien fole ni jamana nyema fla uka sika kuma ninka oke ni kuna fona o dira kunu tata me kalo kle muka anduru sa ba fla ni muka anikeli Malikunafoni jabaran la jabo aw kulo garze kara ni kunafoni de bi ni ngada aw kelen la be kuloka aw ni ci aw ko la jelu ko nyuma na la manga jona ame nyogon soran shini inshallah kunafoni kura ulu keneka alsa ala ka basigi ala ko lana anga jamana konna la siga fo ala ko ke jamana de ulu talay